Silamɛw, an ka foli, barikada, waleɲuman dɔn, an b'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma. A ka dɔn k'a fɔ bi, ka bɛn nanzara tile 28, awa, san kalo 12nan na, san 2017 san, karamɔgɔ Ali Sangare, n'o ye an ka wajulikɛla belebeleba in ye, min bɔra Sirakɔrɔ Jadalakaw fɛ Wulubugu komini na, Jula cercle kɔnɔna na, i ka dɔn k'a fɔ a n'a ka cɛdenw, u nana kaburudo la a woloba sanuma, n'o ye a ba Hawa Sidibe, ale fatura, awa, ale dalen bɛ yɔrɔ min na, ɲagasa minnu bɛ yen, bin minnu bɛ yen, karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka cɛdenw nana ka na o bin ninnu siyan ka bɔ yen, ka yɔrɔ fura, ka yɔrɔ baliye, ka yɔrɔ jɛ. I ka k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka éléments, bese bɛ dɔw bolo, jalo bɛ dɔw bolo, ayiwa, pili bɛ dɔw bolo. Karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka éléments bɛ kan ka kaburudo labɛn, ka bamuso dayɔrɔ siɲɛ, ka ɲagasaw fura ka bɔ yen pewu, a n'a kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen. I ka k'a fɔ sabu karamɔgɔ Ali Sangare, a don o don Sirakɔrɔ kɔnɔna na, a bɛ taa foli kɛ a ba sanuman na. I ka k'a fɔ a nana nin sen na, a y'a sɔrɔ bin bonyana, ɲagasa kɛmɛ ka yɔrɔw fa. A nana yɔrɔ fura k'a jɛ fɔlɔ. Yɔrɔ jara min kɛ, i ka k'a fɔ k'a bɛ labɛn o dugusajɛ sa, ka sɔrɔ ka na foli kɛ a bamuso la, ka na dugawu kɛ a bamuso ye, ka na barika ɲini, ayiwa, ka na dugawu kɛ, ka tila ka, ayiwa, yafa ɲini Ala fɛ a bamuso tɔgɔ la. Nin waati in na, karamɔgɔ Ali Sangare, aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la image la cogo min na, an ɲɛ bɛ ja la cogo min na, a yɛrɛ bɛ baara la, a bɛ ka baara kɛ cogo min na, a bɛ ka baara kɛ o cogo la, ka bamuso ka kaburu yɔrɔ fura k'a jɛ, ka sira bɔ ka taa bila siraba ɲuman na, walasa n'u bɛ na, u kana tɔɔrɔ fiyewu fiyewu, u ka se ka na lafiya kɔnɔna na, f'a ka dɔn ko mɔgɔ dɔ dalen bɛ min ye mɔgɔw la. Woloba ɲuman ye nin yɔrɔ min fa, woloba ɲuman ye ee bahawa Sidibe ma misa tibila kɛ Hawa ye ee Hawa Sidibe ma. Ali woloba ɲuman don, ale tora muso kɛlɛ la. Ne bɛ yanga o ma, banabaatɔ bɔra ka don i la, ale na Bamakɔ dugu la, ale fasara Gabriel Ture la, o don bɛ na dɛmɛ donya ma selifana waati la, wa dɛnɛ o donya fɛ sanga kɔ de miiri yɔrɔ ye. Alhamdulillah, an badenw, o dugusajɛ sa, ka bɛn nanzarakalo tile 29 ma, san kalo, ayiwa, 12nan san, san 2017 san, karamɔgɔ Ali Sangare ani cɛden den dama dama bɛ nalen kaburu dɔ la, ka na u ɲɛ da u bamuso sanuma kan. Nin waati in na, u bɛ sira fɛ, an ɲɛ b'a la cogo min na, u bɛ sira fɛ. U yɛrɛ ye baara minnu kɛ, u ye sira minnu siyan, ka sira minnu walasa u ka se ka tɛmɛ nɔgɔya la lafiya kɔnɔna na, u b'o sira fɛ ka na bamuso kaburu lajɛ, ka na ɲɛ da a bamuso sanuma kan, n'o ye Seyida Awa Sidibe. Ale fatura mɛ kalo tile 8, san 2006 san. Woloba ɲuman ye nin yɔrɔ min fa, woloba ɲuman ye ee bahawa Sidibe ma misa tibila kɛ Hawa ye ee Hawa Sidibe ma. Ali woloba ɲuman don, ale tora muso kɛlɛ la. Ne bɛ yanga o ma, banabaatɔ bɔra don i la, ale nana Bamakɔ dugu la, ale fasara Gabriel Ture la. Karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka cɛdenw, u nana fo ka na se, ayiwa, kaburu yɛrɛ la sa. U selen kaburu da la, karamɔgɔ Ali Sangare yamaruya di bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi. U y'u sigi min kɛ, u jɛra ka fatiya san. An ka jɛ k'u lamɛn. Walasa silamɛw, an bɛ jɛ ka fatiya ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والقاتل لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Lasa silamɛw, an bɛ Ala fo k'Ala barika da, k'Ala waleɲuman dɔn. San min ni min y'a diya a b'a kɛ, faamaw ka faama. Bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 28 29 12e mois 2017, nanzara kalo tile 29, san kalo 12nan, san 2017. An bɛ taasi kɛnɛ kan, an bɛ miiri kɛnɛ kan, an bɛ hakilitigiw ka kɛnɛ barikama kan, an b'u ka kɛnɛ belebeleba kan. An bɛ Sirakɔrɔ jɛda la, n'o ye an faso ye. Bi la cercle kɔnɔna na, Wolobugu commune na, Kulukoro région na, Mali kɔnɔ. An bɛ cimetière la yan, n'o ye kaburudo ye. An nana an ɲɛ bila an ba sanuma ma, a bɛ fɔ min ma ko ziyara, ka n'an ɲɛ d'a kan. An nana visite kɛ an ba la, n'o ye Hawa Sidibe ye, a ka garibukɛ n'o ye Ali Sangare, o woloba nin y'an sigilen o kaburu kunna. A fatura le 8 mai l'année 2006. O ni bi cɛ, san o san n bɛ wajuli kɛ a fatuli sankuɲɔgɔn, ka Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, ka tila ka dugawu k'a ye ani saba silamɛsu bɛɛ ye. San o san b'a kɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ wajuli k'an ka dugu la yan, san o san n tun b'a k'an ka dugu fɛrɛ la yan. Nka komi fasoko ma nɔgɔ, yanni sew ka sɔrɔ, an y'an fɛn dɔɔni, a bɛ kɛ cogo wɛrɛ la min tɛ dugu kɔnɔna ye, yanni Ala ka dɛmɛ ka na. O tuma anw de bɔra ale la, mɛ ale y'an ko Ala ka wele la, a bɛ fɔ min ma ko saya. O ti cɛkɔrɔba to yen, a ti musokɔrɔba to yen, a ti denmisɛn to yen, a ti waritigi to yen, a ti faama to yen. An ba Hawa n'a ka ɲumanya, o m'a bali ka sa. An ba n'a ka laadiriya, o m'a bali ka sa. An ba n'a ka furulabato, o m'a bali ka sa. An ba n'a ka waleladon, o m'a bali ka sa. N'i ɲɛna, i bɛ sa, wa n'i juguyara, i bɛ sa. Ala de ko ten: kul nafsin zaikatul maut, zaikatul maut, kul nafsin. Ni Ala ye ni o de da, n b'a fɔ aw ka daliw dɛ, mɛ Ala kɔni ye ni minnu da, Ala ko m'o. Hawa de kun ye Ala ka ni dɔ ye. A y'a mɛn, ne ni aw yɛrɛ sigilen filɛ, an bɛɛ ye Ala ka ni. Don dɔ an bɛɛ kun bɛ Awa kan kaburu. 2006 2016, o san 10 ye. 2006 2017, san 11. Nin y'an bamuso san 11 ye bɔgɔ la kaburu kɔnɔ yan. Foyi t'a bolo ye a ye min kɛ, k'a sɔrɔ a denw bɛ si siyɔrɔ la bi, a denw bɛ tile tile yɔrɔ la bi, a cɛw bɛ si siyɔrɔ la bi. A ni se bɛ maa ye, tiɲɛ tiɲɛ na, ale tun man ka siran. I m'a fɔ an ye miliyɔnɛri, an ye miliyɔntigi, an ye setigi, nka an siyɔrɔ ka fisa bɔgɔ. Ale de bɛ bɔgɔ la yan, anw dalen bɛ bakila kan, kuran mɛnɛnen yeelen kɔrɔ. A ka don an ba dali lajɛ bɔgɔ la yan, a bɛ Ameriki. An na o na an faso la yan, hali ni an bɛ don ka bɔ, an bɛ na an sen jɔ a la, o laada ye. N'an peresera, min b'an fɛ, an b'o fɔ Ala ye, an bɛ wuli, an bɛ taa. Mɛ n'an ma presse, an bɛ dakuruɲɛ fila tasi bila kɛ k'an yɛrɛ miiri jigin an ka fatuli don la, k'an miiri jigin an ka dayɔrɔ laban la, ka tila k'an yɛrɛ miiri jigin an ba la. O bɛ kɛ barika ye, o bɛ kɛ limaniya ye ne ni aw bɛɛ ye. Jamana minnu bɛ k'an lamɛn sisan, a ka garibukɛ sigilen filɛ a ba fatulen kaburu de kunna. Arajo minnu tulo b'an na, a ka garibukɛ sigilen don a ba kaburu kunna. An bɛna an ɲɛ d'a kan. Ni diinɛ waraba dɔw don, an bɛɛ nana ɲɛ d'a kan. Ni balimaw don, an nana ɲɛ d'a kan. Ko o ko n'a gɛlɛyara, a bɛ dilan Ala fɛ cogo min na, o cogo don. Ninnu ye furulabato min ni waliden ladon min kɛ, n'i ye Ala wele bɛɛ k'u yira Ala la, n balimakɛ, bilahi Ala b'a kɛ. A tɛ kɛ ne kama, ne ma fɛn kɛ fɔlɔ o, nka a bɛ kɛ muso minnu y'u janto waledenw na k'u bɛrɛ bɛrɛ. N fɔ a ye siɲɛ caman, muso dɔ bɛ Faransi, a den de ye tile hakɛ dɔ kɛ a ti sugunɛ sɔrɔ k'a kɛ. A ko Ala, n b'a ɲini fɛ k'a kɛ Ali Sangare bamuso Awa Sidibe bonya kama. Bilahi, o don bɛɛ a ye sugunɛ kɛ. Muso in wele ka bɔ Faransi, a ye kuma ɲɛfɔ ko bilahi k'a bɛɛ ɲɛfɔ. N delila k'a fɔ a ye siɲɛ caman, anw fɛ Banikɔ ni mɔgɔ fatura, duguw de bɛ mɔgɔw di fila fila, kelen kelen, saba saba, k'a fɔ e d'an ka ciden ye. Mɛ ale fatulen, Wolobugu komini dugu bɛɛ ko Awa sara, dugutigi bɛɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se n'i yɛrɛ ye Sirakɔrɔ, bɛɛ ka dugu tɛ maa si bɔ, bɛɛ ka bɔ, dugu yɛrɛ ko bɛɛ ka bɔ, dugu bɛɛ. Munna k'a kɛ? Don o don dɔ tulo bɛ don Awa ka saya la, san 11 hali bi. A ka ɲumanya, laadiriya, walidenladon, ka hinɛ falatɔw la, ka hinɛ misikinɛw la, o bɛrɛ bɛrɛ, a y'o bɛɛ kɛ don min kama, o fila la bolo bi si si t'a ye. A mago b'an ka dugawu n'an ka sarakati la, wa se yɛrɛ t'anw ye ka dugawu k'a ye, ka sarakati bɔ a ye, ka tila k'an yɛrɛ jogo ɲa, k'an hakili to an yɛrɛ la. An bɛ Ala deli, Ala ka hinɛ a la. Ɔ, n b'a ɲini silamɛɲɔgɔn bɛɛ fɛ, fɛn o fɛn tulo b'an na ani fɛn o fɛn ɲɛ b'an na, hali n'i ye lamɛn sisan, n bɛ fɛ ka n ka saba an ka suratul ikilasi kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba, kulu walahu, o ka kɛ nɛɛma ye ani kisi ye an ba Hawa ye ani taaba silamɛ su bɛɛ ye. Ala k'an mago ɲɛ. N'an y'o saba kan, an bɛ sɔrɔ ka waati dɔɔni kɛ ka taasibila kɛ. O waati kɔnɔ, an ti foyi fɔ, bɛɛ bɛ miiri nin dacogo in na ani a dayɔrɔ la, a n'a yɛrɛ dacogo la ani i yɛrɛ dacogo la, ka sanga dɔɔni kɛ. N'o miiri dafara, hamina ko minnu b'i la, i bɛ sɔrɔ ka fɔ Ala ye. Kana fɔ ne ye dɛ, a fɔ Ala ye ko Ala k'a kɛ nin musokɔrɔba in kama, f'i k'Ala sen da yɔrɔ la. Ɔ, n'o banna, n bɛ sɔrɔ ka jɛ ka fatiya ta ka bitɛ bila yan. Ni waati kurulen don, taasibila don, ka na foli k'a la. An yɛrɛ nana kaburu baara, fa bɛɛ bin ni ɲagasa ye, an ye a bɛɛ bali ka bɔ yen a kɛrɛfɛ ka yɔrɔ labɛn. Ala sɔgɔ sɔgɔ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ala ka mɔgɔw ɲɛ, Ala ka mɔgɔw ɲɛ, kira bonya kama. An bɛ jɛ ka fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. U ka fatiya taw kɔfɛ, karamɔgɔ Ali Sangare ani cɛdenw la k'u jɔ ka kaburu bila ni kɔrɔnyanfan cɛ, k'u ɲɛsin kaburu ma. Kuma min fɛ, u y'a fɔ ɲinin mun la, o yira Ala la. O kɛra min kɛ, karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka cɛdenw, u sɔrɔla ka bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa deliw kɛ, ka foliw kɛ ɲɔgɔn na. O kɛra min kɛ, karamɔgɔ Ali Sangare a n'a ka éléments, u sɔrɔla k'u ɲɛsin u bɔyɔrɔ ma k'u bɛ segin so inshallah. Nin bɛ mun yira an na? Nin bɛ barika ɲini yira an na. Nin bɛ mun yira an na? Nin bɛ waleɲuman dɔ yira an na k'a fɔ silamɛya diinɛ, kɔnɔjɛlenya diinɛ, waleɲuman dɔ diinɛ don. Hali mɔgɔ minnu jɛra diɲɛ na, an ka ɲinɛ o kɔ fiyewu, sabu don dɔ la an bɛɛ ye su ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ka bana laban y'a minɛ Bakiya kaburudo de la. N'an baden minnu ko ko haramu don, o tuma walima bida dɔ la, musirikiya don, k'olu k'a to yen. Minnu ko k'a bɛ bɛn, u k'a kɛ. N'an sera lahara, Ala bɛ tiɲɛ dɛmɛ. Ya Rabbi, Ala ka tiɲɛ tiɲɛ dɛmɛ. Kira naziriw kama sallallahu alaihi wasallam. Waati na bɛ fatiya kan, u bɛ ka u bolo jan, u bolo jalen don, u bɛ ka Ala wele, u bɛ ka Ala wele. An b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, dugawu ni Ala k'o minɛ. U y'a bila kaburu kan, u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ musokɔrɔba ɲuman in na ani taba silamɛ su bɛɛ lajɛlen la. Hada, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woloba ɲuman ye nin yɔrɔ min fa, woloba ɲuman ye ee bahawa si bɛ ma mi tasi bila kɛ hawa ye ee hawa si bɛ ma. Ali woloba ɲuman don, ale tora muso kɛlɛ la. Ne bɛ yanga o ma, banabaatɔ bɔra don i la, ale le nana Bamakɔ dugu la, ale fasara Gabriel Ture la.